ala ni y'o fɔ dɔrɔn marakaw bɛ sin k'a ye ten nɔ i n'a fɔ olu de ka kekun yɛrɛ ma Zara ka minɛnw ye wa Zara bɛ TikTok sanfɛla la yan nɔ marakamuso don ayi diɲɛ laban tisiw kɔni o ka to ale bolo a bɔra a n'a k'a sɔrɔ yɔrɔnin kelen wa k'a dɔn k'a fɔ ko tisi ko dama tɛ dɛ a bɛ hali burudenw feere fana fɛn caman wɛrɛw feere ta b'a bolo min di tisi ninnu ye aw yɛrɛ ka ni bulo in lajɛ sa ni maanaw a ye ni bulo in lajɛ bayi waasa i ka modèle wɛrɛw ye min tɛ ninnu dɔrɔn ye n b'a ka lien bila barre d'info kɔnɔna na aw b'aw abonné ani fana n bɛna a ka nɛgɛjuru tɛmɛ ja sanfɛla la waasa ni min jar'aw ye dɔrɔn aw bɛ se ka kuma a fɛ WhatsApp kan walima aw b'a wele nɛgɛjuru sira yɛrɛ fɛ aw kana o miiri diɲɛ laban tisi ɲuman si la diɲɛ na min tɛ sɔrɔ a bolo wa burudi ko in kɔni tɛ sa a tilal'o la ka ban maninkaw a ye kɛ ka marakamuso ka compte fa dewu sabula abonnement ko in de ka d'a ye kosɛbɛ o de b'a to visibilité bɛ d'a ma fana ani fana aw kana na daw ma dɛ aw bɛ commande fana kɛ o b'a ko tɔ diya maninkaw tɛ naloma ye marakaw maninkaw ye kungilenna kelen de n'u bɛ ko min da la u b'o la dɛ n'u tɛ ko min na fana u t'o la o tɛ nalomaya ye dɛ o ye choix ko de nɛgɛjuru tɛ ja kan a t'a kɔri joona WhatsApp kan